folini wala nyuman don dala ken ne be de ba fata fasi religieux sigida fulana kulu jama kulu ka fo akero la ani akekuma ka fo aka chesiri la ani aka wuli ka jo ka fo aka yere kanuna ngen yere fe ma shi kanu koro ta bulko nke ma wore fe ngwa mba nyira de fe okoro te kon nke ma wore fe ka bela jele fo ka besi kan karamogo fo Senegal nyine bolu uyangile kolo ko to ko angora ko kan ngaraba ya fara ambulo dala ko kuma kamin ngaraba be la jele kan kanya sababu no ye kami kele di sama ka kele di duma ka kele duma umma ke rola ko kusbay kana karamogo soro lu cera balango foni dara ko kanga ciu se baye ka ko tigi ka ma hakili ka se bulu de ka fanga da bara kokma ko nyu ga blo ndago sini blo tigi ni rede kan de ay ma ko ni da go boram ma wara la kana inde be kan fanga o kango ma kele damba kele seba kele fama kele ko nani do uyeni soro kan ga jini bo ne tasmani sinye tigi ni roy karamogo ni ma ko amina fina ko lo tuntenye dona aywa tigana ngurula kuma bate ba ito lu to yangata lu bitile gana de nunu ne mba don foka don kari mba donde foka don kari o kama kasoroba anyere nyi rod langa farani nani la ko sira kele ko jokele ko so kele ango yam fenjuguni yam fenjuma ko ne be kama ko le muru ko tigara min ga mulo ko ni yedenwo de nyana mayala ka do ka be fado ni bado de nona bolu hono bi fado ni bado nona sigate mina ango ambambo no nona ambemba minu nyanto ya amiga minu nona ambolu de o karamo ni mo ngo ka tu do abemba e wolo finde ay kano kele de aw kano kele hali kanu nene bako kele o jangu min go ba to do go bay ma bina na karamogo ngo kuma bina na karamogo hali ka kuma jugu ka soluma amma lo yabe ke ire la do ni kene ka o meto ere tere kan ire singo du kele lo lupe kana ambalema munum benatlela afana ambalema munum benatlela konso koy koni tile bena donongoro wotoro ya tile de ma adonongoro terefere de legi sigi ka wotoro bolo suno be kede ngwa be ke ama wuli te kan sendo raganza wa mankara swala ganza kadaka ko kabakunu na kana bila ikana dore tinyedo ngangara mo kibeni koni tinyedo ngibe ni tiedo mbalama ke mbalama muso ko doni do bi nyoko so ni tieda wa wulo fina be duguma ya no nyede mbulo mati ma so so la de wo sigile me nye safe kan loje duguma ya wa mi duguma ya ku loje safe karamo ko ebe ma do nyana ma ya kono ko doni do bi nyanso na amadala ko hagili tigini so zolina na bo mi na de ko do de girimba to serama ko sena kosa ni yere la de olu ma da wolo finde kele la kojugu kala bela jele ngolu ma ya wolo finde kele la kojugu kala be sinam mbolu ka ala la wolo fido awo mi ha da mana de on l'Afrique go kan ne ma ba ko o ye wolo fide e ko ni bodo fiye mata ngo fiye mata hale arabu ga namara dilane arabu nana so min jole soro utajo to do unana ofonota ko femi bi boela no ye jurumu ye ko ye simande o kama buka alikaba bireni karamo nun tigara finyana ko sogada ngon nun tigara finyara de umada o made akoni sugura dongo do ko luka kire ko firmado ki kanga fa ko daro bolo imado tigara finyana ko sogada ngimado nun tigara finyana ko sogada o atoma na bo bela jelena ko anga fo ko yire da kun ye duguma mo ya do boye karamogo ango ko anjera ka ba o de ma ka fo o de tekni
funu yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ ma kɛ bi ta ye o jango bin nkalon o tɛ tiɲɛ anw da kun tɛ maa a si ka dugu ma mɔgɔ ye n'a sɔrɔ n karamɔgɔ nin den na karamɔgɔ muru hayidara anw mana diɲɛ senna minɛ cɛ si ye dugukolo in sanfɛ k'i ka boso o de ka b'a bɛɛ ye karamɔgɔ ni wolofin yɛrɛ fanba y'a dɔn diɲɛ bondakun bɛɛ ka bi ko ja ko min tun fɔra k'a fɔ wolofin de dara a kojugukɛla ye karamɔgɔ i ye min k'a ɲumankɛla ye dɛ n'i ye min k'a ɲumankɛla ye ko min mɛnna o yɛrɛ ka kogo kɔfɛ an t'o dɔ f'i ɲɛna an ka taa so awɔ i bɛ t'i karamɔgɔ ɲininka o la kalanden kuma tɛ ka d'a kan ko hadama ko ale yɛrɛ kɛlen ko hakilitigi ye ale hadama ale de n'an fili sigi ni k'i sɛbɛn miiri ka taasi k'a fɔ ko ale ka ko in filimu in dilan cogo a scénario yɔrɔ dɔw bɛ yen o sɛbɛnbagaw ma se sɛbɛnni na o kama karamɔgɔ ye nin yɔrɔ in fɔ dɛ Sori Traore Yewiti Sori a ko n'a fɔra k'i ka dɔɔni taara yɔrɔ jumɛn na n'i ko n y'a ta nin kitabu nin kɔnɔ maa man k'i sɔsɔ dɛ awɔ i yɛrɛ ka fɛ i y'i ka daluya tɔ yɔrɔ yira diɲɛ na o bɛ faamu kɛlɛ t'o la nka karamɔgɔ min bɛna k'i bolo a sɔsɔ yɔrɔ ye sa k'a fɔ ko wulibali de don o kama karamɔgɔ ko wulibali t'anw bolo makiti t'anw don karamɔgɔ n'i sera n'a dɔw ye dɔɔni kɛnɛ kan i tigɛ ko jugu o la i kana taa tigɛ diɲɛ ko bɛɛ la o de siga banna wulibaliw tɛ dɔnnikɛla dɔ bolo nɔ de don n ko dɔnnikɛla dɔ bolo nɔ de don o kama ko dɔnni yɛrɛ ko k'ale de ye sɛbɛnni nka k'a bɛɛ de ma se ka don sɛbɛnni kɔnɔ fɔlɔ m'a dɔn f'i b'o awɔ i dan bɛ minnu na i kɛlen bɛ ka minnu ta minɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'a la ko i mɔgɔ ɲɔgɔnw tɛ karamɔgɔ k'u ma se scénario sɛbɛcogo la ka bɛn kalandenw ka ɲɛyeli ma awɔ n'i y'i sigi ka scénario in lajɛ i ma mande mɔri ɲininka ko ne ko mande mɔri a ka ala bɛ jamayala ta a bɛ keleya ta a bɛ mun ko fɔ dɔw ko k'a bɛ bonya de ko fɔ n ko ni ala ka jamayalanta ye bonya ko fɔ n'a ye keleya ta yɔrɔ o yɔrɔ kan ka dɔgɔya ko fɔ o kɔni y'o jaabi o ko ko yɔrɔ in ko ɲɛfɔko fɔlɔ min kɛra mande mɔri ye caman y'o bila n'i y'a caman ɲininka bi k'a bɛ mun ta o bɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna mɛ k'a bɛ bonya de ta t'o f'i ɲɛna bonya mana kɛ bonya fɛn o fɛn n'a kɔni y'o ta o sina fana bɛ yen n'a ye keleya ta yɔrɔ min dɔn o bɛ dɔgɔya de ko o kama ko min ye ala scénario sɛbɛn a y'a yira kuranɛ nin kɔnɔ n ka cɛ ko sɛtanɛ bɛ se ka ala kɛɲɛ ka bɛn ala yɛrɛ ka ɲɛfɔli ma quoi a yɛrɛ ko min ma ko i bi o kama ko suran 114 haya 6 ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ dɔnnikɛlaw b'a fɔ ma suran 1 de bɛ kuranɛ kɔnɔ min jigi don ko min n'a sera mamadu ma a ma salamu bila mamadu y'o don n'u k'u b'a ɲininka a bɛ sɛtanɛ de yɔrɔ la o tɛ k'a fɔ ko sɛtanɛ bɛ se ka ala ka ciden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛɲɛ mamadu k'i danna yɛrɛ ko sinon sɛtanɛ bɛ ala yɛrɛ kɛɲɛ a ka danfɛnw tɛ a b'a yɛrɛ kɛɲɛ ka bɛn ko n'i y'u sigi dɔnni kɛnɛ kan dɔnnikɛlaw ɲɛkɔrɔ ko kɛlɛ min bɛ aw fila cɛ a ye na dɛ kabi ɲɛ waati ja aw de nana sen don maaya la ka nɔɔni k'a fereke k'a bɛɛ lajɛlen ɲagami k'a di maaw ma ko dɔ tɔgɔ ye sɛtanɛ ko dɔ tɔgɔ ye ala a ye n'a sigi a k'a ka kɛlɛ in ɲɛfɔ dɔɔni kɛnɛ kan karamɔgɔ i tun ye version fɔlɔ min mɛn o ye dɔ ye koyi nka ni cɛ dɔ y'a ta ɲɛfɔ dɔɔni kɛnɛ kan i kana siga la fewu a ko b'i kamana gan dɛ an m'a fɔ tiɲɛ b'u fila si bolo fɔlɔ dɛ nka a b'i kamana gan ka d'a kan an ka ala ka ala y'a bonya d'a ma an ko ala de ka fɔlɔ ka kuma n'a ma ɲa ko ale de ye kɔrɔ y'u fila la n ko ale ka kuma ala ye sɛtanɛ danyɔrɔ fɔ a ye sɛtanɛ daminɛw fɔ a ye mɛlɛkɛw danyɔrɔ fɔ a ye mɛlɛkɛw daminɛw fɔ a n'a kɛ o mɛnn'u ka jɛ la kosɛbɛ dɛ hali ni y'a sɔrɔ ala ka ɲininkali ma a ka
ka kuma wala masoma ngaw nyere bo faraka ku mena jela ko so ma yere to ka jere kuma avo hadama bora mina ibilisa bora tasma mina o tasma mbora muna o manyefo ko melega bora noro mina o noro en fono bora muna o manyefo nga ko dono mi tabale ga ma goro yo o yoro en to ka tan nga on kala nde on yo o ma ngo ala de fono ka ala ko ye ibilisa dai kuma ya ka dan feto da chugo ibilisa kuma dola anana ese ka kafani yada hagilinata kama ale ya yala misega dore ke minti pale da so mo de la minya abon ko mo chuko dola mi chuko rela ayo dila bogola ka wati jange yani kata bogo ngere dilan folo ka mo faridala ko chaman kera bogo kuna ibilisa ne ala chenga mauti mo ko kuma mina a ye ni do o bɔgɔ in na k'a y'a ka danfɛn hakilima bɛɛ wele ko bɛɛ kana kani nɔgɔma ni bɔgɔ in ka sujuru bɛ bɔgɔ in ayiwa nka bɛɛ min do a ye dɔw de ta u tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ko mɛlɛkɛw bɛɛ de kana sujuru bi mɛlɛkɛw bɛɛ fana do ko fana kɛra ibilisa ye ko kama yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ sɔrɔ ka taa ibilisa ɲininka i mana mun na ibilisa y'a ta fɔ ko n b'i ka ko bɛɛ tiɲɛ ni bɔgɔ in de nɔfɛ n b'i ka ko bɛɛ tiɲɛ bɔgɔ in de nɔfɛ ayiwa nka yanni an ka ɲininkali di ibilisa ma anw yɛrɛ y'an sigi ka hakilina min boli nin kuma in kan fɔlɔ ka bɛn an ka denmisɛnniya n'an ka kalandenya ɲɛ yelen ma karamɔgɔkɛ ma sɔn ka yɔrɔ min f'i ɲɛna karamɔgɔ n'a dɔn u y'o dogo i la kosɛbɛ kosɛbɛ kɔsa in na de maa caman bɛ k'o dɔn ibilisa min bɛ ka fɔ k'a banna ka na sujuru bi ala ko mɛlɛkɛw de kana sujuru bi ibilisa tɛ mɛlɛkɛ yɔrɔ a bɛ komi ni mɔgɔ min i jɔ mali la ko armée ma a ye na a ka nin kɛ civil tɛ se ka boli ka n'i jɔ o kɛnɛ kan dɛ ni président ko sini ko mago bɛ armée ni cɛba nin na ni bere ninnu na nin commandement nin na kamalen président mana jɛ e ye cogo o cogo e tɛ se ka taa jɔ o kɛnɛ kan dɛ anw b'a ye ka bɛn o de ma o tuma ala ko mɛlɛkɛw de kana sujuru bi nka ibilisa tɛ mɛlɛkɛ ye o a ma ibilisa ta tɔgɔ ma ko ibilisa kan na ibilisa tɛ mɛlɛkɛ ye ibilisa ye jinɛ de ye ibilisa ni mɛlɛkɛw ma dan ka bɔ fɛn kelen na o dancogo tɛ kelen ye donc ibilisa ma taa ni bagama kɛlɛ tɛ n ko ni bagama kɛlɛ tɛ ibilisa tɛ se ka kɛlɛ o kama ka d'a kan e ma ibilisa tɔgɔ fɔ i m'a wele min ni ɲininka i ye nin kɛ ka da mun kan e yɛrɛ kan k'o jaabi sɔrɔ yanni i k'a ɲininka o ka d'a kan e ma ale wele o ale tɛ mɛlɛkɛ ye ibilisa ma taa i ni ibilisa a y'a ka kɛlɛ daminɛ ten ka hadamanda ka n'o nege dilan k'o d'o ma ko hawa ayiwa ka t'olu bila yɔrɔ kɔnɔ foyi t'olu ma an ka cɛ n'u k'u bɛ tiɲɛni fari da san 5000 ni 600 foyi t'u sɔrɔ ni diya fari y'u da tuma min an ka cɛ ko caman bɛ ja i taar'u bila alijinɛ min kɔnɔ ibilisa ka du don ibilisa ka du kɔrɔ de don ibilisa denw de bɛ yen a denmuso i y'a n'a denkɛw de gɛn k'a denmusow to yen i taara ne ni muso bila olu bɛ siran anw kana na sɔmi sɔrɔ ibilisa denmuso ninnu nɔfɛ i bɛna an gɛn ka bɔ alijinɛ in kɔnɔ ka taa an bila yɔrɔ wɛrɛ la komi an ye denmuso ninnu ye kaban ka sɔrɔ k'olu nege minɛni kɛ an ka baara an ka k'i ka baarakɛden ye olu nege nɔfɛ o tuma kɔrɔ ye an bɛna an ka ɲɛnamaya kɛ musoko baara de la baara la e ye i denmuso de nɔfɛ an y'a ye ka bɛn o fana ma hadama ka fɔ ɲɛfɔ ma dɛ anw tɛ dɛ hadama ka ɲɛfɔ ma ka d'a kan ni maa min ye hadama ɲininka a ɲininka cogo yɛrɛ la hadama i ye juguman kɛ o i ye ɲuman kɛ o min y'i gɛn ka bɔ alijinɛ in kɔnɔ i tɛ ko in sɛbɛn ɲɛɲini e k'i miiri don dɔw kuma la quoi n'i ɲinɛna kunun ko dɔrɔn i tɛ ɲɛ dɔ bi la dɛ
imiri bi do alijine ngono do akima kika do alijine ngono kiki sago ke ya wa amada o made akoy yan kolosili ate jine bulu ate meleke bulu ate danfen wara bulu na lera Allah subhanahu wa ta'ala te ifle alijine ngono yado akona yes sadi sécurité totale ayo de adama ma absolue kasoro ka lado ko yoro mi sécurité totale be bulu o suma ko odugu maje ima doma i klara ka ibilisa de yira hadama na ka fo adama inyebe ni na ijugu bledo aha ijugu bledo de kadaka karamo be min fo neto fo o be finye ndo to de awo sono anyeje ka ki jugu fido ibi koloshin na de ashiga chaitai abin yuana bayiri ka yena maya kono ngache nga bengan sebene mena yereche aka dubi fa ne ga dubi fa arama iketri kan enkone yade hada mango batute o suma ko dugu maje o chemana yelema soro se kono ka se ga do hada manka alijine kono de bi yira nyinga iga doni de mam se a hokila wa o bi e min fo hada man o se de tiyewa ma nga ta hada man jalagi o kura se ga fuka se gwani ma to de o ni o se de gwani ma o fona ekele korode ngo fona ekele korode mo nyaya sunote ngombo de ko karsa doya yan kolosile abene yere de bulo temmelege bulo ate jine bulo way juguble karsa de kanato ino ka gere nyoko na de o de jugu yere o chekele ka sika ere kenye ka do ali ne kono be yere de nyine way ta ba ha wane ha mama gwengo fulani gwengo fulani ko gwena ga yeso mi soro de muso mi mbi bula kono ibe minum publicité la ka nye yala nu yede ideunde ibilisa deunde piu doe kuyo somisoro pi deunde te ko ibilisa deunde wa kana mo olu dito iga sarala aya ado makaranga shebu songa tala de awo ni ibilisa je ko ne kada ka ideunde ima son guda tuko fo mo ko udara ka bo mu na ima fo dan sensi ndoga boga fana ni buda tuko buda udana ka bo mu ne bu o publicité inte ko udan tuko no dan ko mi dan sen to udan tuko no dan o fo tuko ko mi jine ne mele sen hada mana muna muso mbita duma uye munge ka se wa kono e onu mina bara de keya ikonga bara de ke ba onde sa onga minu mba kono e kaba olu munkiye la wale ka ko biye ni tarolu bla kono e bada otemene udana ka bo muna ki ko yen fo yangu do ni yasoro o adeni re na nga adeni bi ben ni ma yen ko do kana na bi fi la sa ko kala ndo ma nyayi do nekara mo ni sigi ka loje o loje nyema matna fe na baba zuzi kanga mufo kura baba zuzi ngama era kanga donye yoro fere kabe ka kelinda mbido ana sigan na karamogo ko hada mate wati jamma e koy ay halu butlaka ko denguni kan yana iko mi ibrahima denguni kan yana israeliyon ko ko hada ma denguni bi wati jante kada munga hada ma soro yorore hada ma soro labba gidadi iraq hada asite to be halisi simere on wasite o kama ko kira de muso do wa denga de danga duwa ke ko joli kana jo bagidare ngo arabu atemalo ya arabu ya daraka soro joli ka ko bagidare ha be sunju yele nga be sunju yele ale ni babla awanye do o kama site no ma de ketoto ka to maye ko ma shitina to maye sirini iraki
aka baye ato ke République islamique e dugukolo in sanfɛ a ka wari tɛ se a dɔnni taala fɛɛrɛ taabolo bɛɛ y'a daminɛ de tɔw b'a tɔw bolo aw ka taa dabiri tɔw da la n ko bɛɛ y'a dɔn de ko an y'a ɲɔni ka dabiri ɲɔgɔn da la aw ka ko a bɛɛ daminɛna ye de hadama dara ye de aliginɛ in bɛ yen de a kogo bɛ yen de Ibrahima ka site in bɛ yen nɔ de a fa Namuru ka aliginɛ n'a ka jahanama a bɛ nin entoure de la entre Jordanie Bagdad et Syrie karamɔgɔ o signere ni caman kɛ nka k'an t'olu nɔfɛ bi ko an nana an ka maakɔrɔ de ka bulonda gosi k'an ɲɔngira ye k'an bolo fila dan bɔ ka fugulaw bɔ k'u da maakɔrɔ kɔngo k'i Keyita i denw ni mɔdenw don n'anw min fɔ maa si tɛ min fɔ wa ni maa o maa y'i dɔn ka tɛmɛ anw kan o ye den nege don e la ka tɛmɛ den kan ni min kɔlɔsi ko suya bɛ bange la anw karamɔgɔ ne bɛnkɛ i Keyita ko bi k'a sɔrɔ i bɛ k'an bala kosɛbɛ k'i fara jansalen kan k'i jansa an fa ko fɛn dɔ bɛ fɔ maa ye nka i ta tɛ tiɲɛ don ka d'a kan n ko ka d'a kan n'u tile tun ne tile bɛnna interview ma Baba Moro ni bi tun b'i sɔrɔ balo la kɔni ɲakuma maa minnu caman tun b'a fɔ ko ko an ka président kɔrɔ ko a so ma seginna o don na hali a waati an b'a dɔn dusukasi de ye caman bɔ si na nka a bɛ kɛ o kama an kɔni y'a sɔrɔ k'an tun bɛ se k'an sɛnsɛn k'i sɔrɔ kaso bon na k'an yɛrɛ tun bɛ se ka kuma i fɛ ko surasiw tun bɛ sɔn an tun b'a f'i ɲɛna kɔ n ko surasi minnu ye k'i minɛ denmisɛnnin minnu bɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn i kunna minnu yɛrɛ nalen bɛ k'i garder k'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ k'i dɔn k'e de ye jamana président ye dɛ Bamoro kana dimi ninnu kɔrɔ kana jigin ninnu na yafa nin bɛɛ lajɛlen de ma ninnu tɛ ninnu m'a kɛ u t'a kɛ kun dɔn ninnu m'a kɛ u t'a kɛ kun dɔn an ka jagoya nka wula in na kuma t'o nɔfɛ an nana s'i ma ka d'a kan anw kan ka s'i ma an bɔnna de an kan ka s'i ma i ka laɲini ani i ka hakilina a belebele dɔ bilala sen kan k'a fɔ ko maa b'i bolo bɔ kunnatɔ balo n'a ma kɛ n bolo bila n ka tɛgɛ t'i ɲɛ k'a ye ko o tɛ hakiliw ka sigi ɲɛ don anw y'an ni fili awɔ anw y'an ni fili da tɛ dɛ kɛta la k'a yira mɔgɔninfinw na don dɔ la ko Baba Moro bɛna don min na tubabu gouverneur de tun bɛ yen nɔ bi a diyara anw na anw b'a fɔ k'an ka taa Baba Zuzi fɛ yen nɔ n'u tun y'a kɛ Baba Moro na Baba Moro tun bɛ taa ɲɛfɔ min ɲɛ kɛnɛ jumɛn kan ko dɔ de ka bɔ k'o ɲɛfɔ an ɲɛna quoi n k'olu y'u ni fili kana de ni cɛ y'i suma olu kan ka cɛ ni taa ma wuli jɔlen na ɲina i k'a fɔ a ma ko i bɛ suma ma ni yɔrɔ jumɛn ayi o don mande jɔnni jalaki mandenka ni tubabu komanda cɛ i bɛ taa fɔ min mandenka dɔ ka bɔ i k'o de yɔrɔ fɔ an ɲɛna mɛnɛ k'i tun bɛ taa fɔ min an fa minnu nana u ni fili ko ka manden bɔ bolo dɔ kan ko k'a bila bolo wɛrɛ kan nka olu ta kɛra kuma dɔ la k'i b'a fɔ k'u ye kabakuru fili ma ka cɛ u ka laɲini 190 ma faamu pe a bɛ kalandenw Bamoro ka bɛ maakɔrɔ la ɲɛfɔli ma ka bɛ ka mɛn kan fɔlɔ la Bamoro an ko k'e ɲinɛna du dɔ kɔ n ko kɛlɛ wulila cɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama kana ɲinɛ du in kɔ cogo si la kana ɲinɛ kabila nin kɔ wa Bamoro i ɲinɛn'o kɔ o de kɛra donda ye f'i ka so ayiwa kabi an fana ka ɲɛɲini ma cɛ o cɛ nana i faso in kɔnɔ k'a b'i ka sira ta ka nɔbɔ ko la
Bamuru bina bulonda kelen de gusu bidonga. Oh. Anambe. Iga deme do mo. Ka bonyini rola. Bulone me se ka tugu tugu mina. Mandenga ka donga foko ko danyumante. Baba muro mavo maye kwani irisu la teria ko kora ko amna yele maka ke irisu ye ako tono bo sirawdo ko anye bala bi nye kono chugumna awo Saudi on même ma fa PDA no fe America on ya daga ko constitution na ko cheni chekanyo ko muso kanyo ko olugo ga teria la on karawo imu yini ngola ima tama gorjegani tama chugura puchini fe no politique bi mine katika kono itale de so iramba opération ke ki ka papier taka di ma ki to bo jene baraka ke ma do ta baraka bela jene dole nya kele tara ira olu hono sila modern o bi olu ira de asin ambashi ngawlu hono ne puchini buga tere alo karamo e fe mbole ora kwanga mego daga faledo ko dogo ga pani yekele mbugu khalibe kana nae ko nyina jamana mi manki avion passager nyona avion jama san jiye kono o togo de ko indi ko ga be muma olu fono mi fe go tabla se nganga che to yu to no bocho mi arabu e min daw ga chugo no fono nga se nga da jiye ka do mi mo hale arabu e la to kamo olu ga do ne gelo no de kenaka o jodo yu bemba bulu no ado ku yini mo de bilanga blon o kama o ko ametu ku bemba no fe kemi go ka te de ma inu ko ka o yu balu ni na sara ko ga avion ba traité no mo te kamo ba moro nganga angi ka hagli de to no bo o ka mande ni go hagli to no bo ki ga do min wi bulu o de ka gele na te ka fo de kamo ko baba morbo nana ile che faru la senena wolo fina kunani wolo fina fantan nani wolo senena ya karamo kado ko dugu ko tugu de kuma na umaso konda mu kuma ko racho ko kana ko no tun sona ko kalande on ne ka kuma ne ngenega kongo nume mi vo baba muro yo de fleni baba muro kemene mu wanna mi fo kana to kemene tan na ne sikata so nimbe mine ka ko sun na be ni jinna kunti fo ko ka fanga tanye ni jinna kunti fo ko ka jamana intanye ni jinna kunti fo ko ka jamana in korota ni menna na marse ni de o yini siraw bi bo nyoma abi ko mi halin na ansara minu hono mi ko na ansara no hono na marse yini ma yere bo do ngata ma onko nga dota marse o beto no bo mi dodo e hono mi dodo dota mi dobo ete dodo doko ko amma ko yere de ba bela sa ka bere de minala ka hera ci ka hera tle ka hera fo ko ya mamunu nga kelebo hagela de baba muro ya oluka ala uchama de bubulo ubenuka ala dobe ni ngelengele na bela jele bulo doni kanata ko kama ko la merga nga jamana tigi koro ako aye dimi min do an kalan balula aye dimi min do an joron tantigula ko ne kelemba dimi boka yira nyina kadaka l'américain ko yoro do bubulo sari mimi do yoro ni sécurité le bise ka ke président ka bo dine kono ko yoro kuma te fo amerique ko le zone 50 il ga président ka bo hala avion be pa ko na iti do donc
ale nana faamu k'a fɔ ko nin ye dɔw ka hakilina dilannen jamana kɔnɔ u ka se ka jamana tɔnɔbɔ waati jan k'a kɛ komi an ɲɛ bɛ dɔnniba minnu bɛ ka dilan a kana k'a kɔnɔ ko kalan de b'a sɔrɔ dɛ awɔ nin ye don dɔ de ye n'i bɛ fɛ i k'a sɔrɔ f'i ka don nin don la sarabaw bɛ k'o la o tuma n'i taara ɲɛfɛ sa u bɛ sɔrɔ k'a tiɲɛ f'i ɲɛna n'i mago bɛ nin na i bɛ taa nin sira fɛ i bɛ taa nin sira fɛ ko maa minnu b'o don t'u kɔnɔ dɛ awɔ k'olu de kumakan ye nin ye ko zone 51 k'o kɛ kabako ye fo denmisɛnnin dɔw bɛ ɲini ka na taa salaya kalan yɛrɛ la k'a fɔ an bɛ ka kalanba min kɛ kalan tɛ dɔɔnin sɔrɔ n'i ma i tɛ membre de zone 51 mɔgɔ dɔ ye e sen tɛ k'a la karamɔgɔ tora mɔgɔw k'a b'o de saba dɔn o kama a y'a papiye bɛɛ cɛ ka taa bɛɛ ɲɛna foli ni waleɲuman dɔn dalakɛɲɛni bɛ débat face à face religieux sigida 2nan kulu jamakulu ye k'a fɔ a kɛyɔrɔ la ani a kɛ kuma k'a fɔ a ka cɛsiri la ani a ka wuli ka jɔ k'a fɔ a ka yɛrɛ kanu na n bɛ n yɛrɛ fɛ maa si kan'o kɔrɔ k'a bolo ko n tɛ maa wɛrɛ fɛ an ko an b'an yɛrɛ de fɛ o kɔrɔ tɛ ko n tɛ maa wɛrɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ sigi k'an karamɔgɔw fo sɛnɛgali ɲinɛ bolo wuyangilikɛlaw kolokotow k'a bɛ ka kalan min dogo an na ka taa fɛn wɛrɛ yira an na k'an faw bila k'u ka wariw tiɲɛ k'an baw bila k'u ka wariw tiɲɛ a bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw zone 51 na avion bolila na avion mécanicien na a yɔrɔ kɔlɔsila n'a wulula balola n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a ka ca jamana dɔ ka armée nka ɲɛɲininikɛla laban minnu y'a ɲɛɲini o ko o zone 51 ko yɛrɛ a bɛ laban mɔgɔ 4 de bolo wa o mɔgɔ 4 in si tɛ d'origine américaine ye hali u nakuma man ca hali anw ka kira ka kɔrɔ n'a dɔ ye kɛnɛ kan karamɔgɔ a ma karamɔgɔ ko kɛlɛ bɛ sanfɛ o maa 4 minnu fana ko n'u nana jamana in ta otage la o fana y'a essayé sa k'u bɛna tɔn nin kɛ mɔgɔ kama kɛ mɔgɔ 5 seere ka k'u la ka ko dɔ bɛ 2 bɛ taa fan kelen 2 bɛ taa fan kelen o tɛ dan min bɛna don a bɛ ɲɛɲini kabila kɔrɔ kunda de wa a bɛ ɲɛɲini ka bɛn balimaya jumɛn ma u yɛrɛ dama bɛnnen tora fɔlɔ o bɛnbaliya yɛrɛ o ye sira kɛ 2 ye Amérique dɔw ye wari billet ta dɔw y'a ta machine kɔnɔ k'a fɔ ko an ka baara kɛ ni électronique ye o nafa ka bon ni billet ye ka d'a kan billet kɔnɔ bɛ ka dɔ de tigɛ ka bɔ an ka wari la minnu y'u ka waribaw don billet in ko ɲɛɲini na mansiw n'a technologie n'a kalanw ɲɛɲini na k'o financer sanfɛ olu fana y'a ye dɛ aw bɛ fara ɲɔgɔn kan bɔ ninnu yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na dɛ kana to i ka sɔrɔ kɛlɛ la an ka so o kama ka bɛn an kalandenw ka ɲɛɲini ma karamɔgɔ ninnu bɛ fɛn bɛɛ da diɲɛ kan fɔ i sigi k'a lajɛ kɛ fɛn dogolen tɛ ale dɛ o n'u ka diinɛ mondialiw karamɔgɔ bi ma ninnu bila ɲɔgɔn na dɛ n ko bi m'u bila ɲɔgɔn na ala n'a ka sɛtanɛ dɔn n ko ala ni sɛtanɛya o tɛ fɛn bɔ anw n'u ka teriya la o y'u ka faamuyali an k'u ta t'u bolo bɛɛ de ka boli ka biribiri ye an bɛ tɛmɛ sira sɔrɔ nin bɛɛ kɛrɛfɛ ka tɛmɛ ko risiw y'o bɛ o ta kama sen na dɛ olu ko a isa dɔ fɔ a ma kɛ tiɲɛ ye o a kana kɛ tiɲɛ ye o sirifu dunan minnu jiginna Marɔki olu ye min kɛ Marɔkɛnw na an fana k'o kɛ tiɲɛ ye joona joona u b'an sigi la ka d'a kan o ye jifu de tila k'a kɛ kabila 2 ye ka tila ka 2 in dɔrɔn bila ɲɔgɔn na ninnu filɛ olu de fana nɔfɛ kɛlɛ la kɔlɔlɔ kɛlɛlaw don o kama an ko an tɛ yan maa ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la u ni ɲɔgɔn cɛ nin wa an b'a dɔn koyi ayi anw de sen dara an bolo tara fo ni maa min y'an jagoya ka kosɔn an sen dara an bolo tara karamɔgɔ o tiɲɛ n'o nkalon dɔnbaliya kɔni maa dara min tɔgɔ ye Isa maa ma da min tɔgɔ ye Isa nka ka bɛn irisiw ka ɲɛyɛlɛ ma janjo lamagalen kɔ Israɛli
minnu ye dange n'olu yɛrɛ n'a kafa sɛbɛnw jiginna o de jiginna olu ka fan fɛ orthodoxe donc ko dugucilaw de taara ta ka na dilan ka bɛn n'u ka kabilaw n'u ka sigicogo ye k'u ta tɛ erofɛnw bɛɛ b'a tiɲɛ dɔn dɛ ayiwa e bɛ mun ye ko irisiw bɛ ka fankelen ta o ta bɛ ka fankelen ta nka ko ni maa min y'i bolo k'a tiɲɛ n'a tiɲɛbaliya la isa da n'a dabaliya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ni maa min ye yakuba denw jateminɛ u kɔnna ka se irisi la ka kɔn Europe ɲɛ mugu ni kisɛ de y'a se Europe n'a y'o kɛlɛ daminɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a taara a sigi koreɲɔgɔn da la a ye juru dɔ olu ka jamana kɔnɔ a y'o fila a ye Japon dɔ a sogonna da fɛ ka sini kɛ balimaso ye ayiwa bi n'an b'a sigi ɲɔgɔn da la ko ala ni sɛtanɛ irisiw kɔni fɔlɔ ma dɔgɔyali kɛ o yɔrɔ la dɛ irisiw y'u ka fɛn dilan k'a tɔgɔ fɔ maaw ye fan dɔ ye maaw de ko k'a tɔgɔ ye ko sɛtanɛ o t'a don ni hadama ka bulon kɔnɔ karamɔgɔ i ma don da in wa bɛɛ bɛ ka taa bulon kelen de kɔnɔ a tɔgɔ ye sɛtanɛ o a tɔgɔ ye hadama o a tɔgɔ ye hawa o a y'o fɔ a k'o ɲɛsin a yɛrɛ ma ye o y'a bɛnbaw ka ziiri dilannen de ye a y'o to a bolo manden dugamasa bɔra k'a fɔ hali ziiri sɛbɛlamaw tɛ a ma taa lakale ko yɛrɛ la ka d'a kan a tɛ fɔ ko sogo don sogo ye dɔɔnin dɔ ye aw ta in y'a ziiri de ye a ma taa lakale a kana n'a bɛ jɛ an ka jɛ nka sɛbɛnw de dilan an b'a dɔn caman tɛmɛna kunun aw yɛrɛ b'a dɔn dɔɔnin kɛnɛ kan ko sigi tɛ se ka k'o ka bilen o tuma an ka jɛ nka sɛbɛnw dilan an tɛ to maa si ka wɛrɛ kɔnɔ bilen an yɛrɛ k'an ka wɛrɛ jɔ ni hamadi ye nɔnɔkumu di maa min ma yan fɛ o k'a sɔrɔ kɛnɛ dɔɔnin b'i bolo i k'o kɔnɔ di hamadi ma a k'o ka kɛ ten a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Europe nka a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Europe ko a ye juru da wali jamana na bɛɛ jɔlen de ɲɛna n ka cɛ ka kogo wuli tile kelen n'a y'a sɔrɔ y'i den ci ka taa bɔnbɔn sa kogo kɔfɛ o y'a kɛra jamana wɛrɛ den k'u tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na muso n'a den tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan ayiwa n'i y'u ye ɲɔgɔn na a tɛ da u dama ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n ko a tɛ da u dama ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a kɔlɔlɔ de bɛ se jama fanba wɛrɛ ma min t'o yɛrɛ ye o ye kunun u y'o kɛ yɔrɔ caman o kama ko n'i y'a ye fɔlɔ ko kɛlɛ nangarabaw sera irisiw la ko irisiw y'a ɲɛ ye de k'olu nana ka ɲinɛ fɛn min kɔ u ka yɔrɔ la dɛ ja o de ye kɛlɛ kɛmina yɛrɛ yɛrɛ ye ka tɛmɛ bɛɛ kan k'o de tɔgɔ ye ko diinɛ ka d'a kan fɔlɔ olu tun nana ni dɔnni ni coopération ni bɛn ni baarakɛɲɔgɔnya de nka olu ɲinɛna kelen min ko diinɛ k'u nana ko tɔw nana dabiri olu dala n'o de ye i m'a ye u yɔrɔ bɛ cogo min na a kama ka na se nin na Isa den yɛrɛ b'anw fɛ yen nɔ Isa den filanan minnu sigira Europe i komi Libanaw bɛ ka sigi an fɛ cogo min na bi wolofinna olu de nana Europe ta otage la u ka denmisɛnninw mina ka bɔ kɔfɛ n ka cɛw kalo 2 kalo 3 dɔrɔn banki wariw ni jamana hɛrɛ bɛɛ bɛ k'olu u tɛ baara kɛ hali c'est-à-dire a faamu dɔrɔn komi Libanaw bɛ wolofinna bi cogo min na ni o ala bɛ fɛ ka wuli k'o sɛtanɛ kɛlɛ ka bɔ o dugu la n'o ala ma o sɛtanɛ dan ka bɔ o yɛrɛ denw na n'i y'a dan ka bɔ mɔgɔ wɛrɛ la o tɛ taa nkalon da i la n ko tɛ taa nkalon da i la o kama n k'o kama ko Hitler dilanna ka bɔ min o Nazi ninnu ka so de don o kɔfɛ mɔgɔ minnu tun nana sigi Europe o kuma na
o Israël minnu tun nana sigi Europe o kuma na u ye ka jamana ta otage la diinɛ bolo kan diinɛ mɔgɔw ni faamaw ni nafolotigiw ni bɛɛ lajɛlen bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ u bɛ ka wali jamana tigɛ ɔ den fɔlɔ min nana sɔmi n'o bɛna ala yɛrɛ kɛɲɛ dɛ o y'u yɛrɛ den de ye o de ye Hitler Adolf Hitler jifuden de don karamɔgɔ an y'o bɛɛ fɔ kɛnɛ caman kan jifuden de don o kama k'a wulilen a ye min da jifu kan k'a m'o de da maa ka ɲɛnamaya kɔnɔ a kora hali n'i y'a sɔrɔ u ye caman fara nkalon kan dɛ a ye fɛn da karamɔgɔ o maa ninnu silafuw fana tɛ olu lajɛ foyi ye ko fɔ nɔgɔ ka d'a kan ninnu de bɛnbaw ye anw bɛnbaw jɔnya k'u kɛ fɛn bɛɛ ye o tuma an ka jɛ kelen kɔni kan o ka kan bɛɛ ka tiɲɛ an ka ninnu kɛlɛ fo an seko damayira la o fɔlen bɛ silafudenw bɛɛ lajɛlen ye u ka kɛnɛ kan o ni b'i jɛ o ni b'i fɛn bɛɛ nka n'u sera o yɔrɔ ma olu fana ka dan ko se o b'o jɔ ye karamɔgɔ e b'a faamu cogo di kama n'i y'u ye ɲɔgɔn na n ko n'i y'u ye ɲɔgɔn na i se ye min yara o fara dɛ u ka kɛlɛ kɔlɔlɔ ta ni mɔgɔw ma u ye fɛn o fɛn kɛ an ɲɛna ani minnu ɲɛfɔra an ye ka bɛn an ka kalanden ɲɛyɛlɛw ma ka to ka se Baba Moro o OTAN min y'a i kɛrɛ jɛngɛw ma o OTAN olu de ta ye diinɛ fila nin ye dugukolo in sanfɛ bi ka baara kɛ n'a ye silamɛya ani kiristaniya e ta kɔni an ko n'a ma bɔ Saudiya ka na direct Mali la a bɔra Marɔku ka bɛn an ka ɲɛɲini a nana ten dɛ awa i denw ni mɔdenw de wuli mɛ u de ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u ma jɛn irisiw fana ka jɛ kɔ dɛ a m'a fɔ k'an b'an kɔ don maa la dɛ an kɔni bɛɛ bɛ se ka bɛn ani bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɔ karamɔgɔ nka an ni bi bɛn min kan o ye tɔɲa de ye k'a fɔ ko e ta don o tɛ k'a fɔ anw ta don o tɛ ka sira de di jamanaden ma u ka lamɛnni kɛ u hakili sigilen awɔ ka sira d'u ma u ka lamɛnni kɛ bani a b'a dɔn sisan an bɛ ka taa fan min na aw bɛna dɔn ko karamɔgɔ jaa ne bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn jugu de ye k'a sɔrɔ n t'a kalama e ka wí comme général Moussa Traoré i m'a ye mande n'i m'a ye mande kana taa n'a ye rajo den kɔrɔ ye ka d'a kan olu yɛrɛ cɛ o bɛnkanw caman bɛ yen munna olu tɛ maa wɛrɛ to o bɛnkanw ka sigi ani ɲɔgɔn cɛ o tuma olu kelen bɛ fɛ k'a tɔnɔ bɔ ko ka bɛn an kalandenw ka ɲɛyɛli ma karamɔgɔ k'an sera jɛbani kɛnɛ de kan awɔ n'i ka miseli buruna k'i to dɔn la k'a bɛ taa k'a d'i ma sisan dɔnni kɛnɛ kan ko yeelen min bɔlen don diɲɛ na k'a yeelen a ɲɛ ka di kojugu o kama ko Américains taalen Japon ci ka nɔɔni guerre mondiale la Japon ka conseil des ministres laban na jamanatigi wulila a y'i jɔ a ko ministrew ma a k'u ye fila min ci foyi t'an bolo min bɛ se ka kunbɛn ni togo ye yan o kuma se t'an ye bi an kana kɛ sababu ye bɛnbaw tun ye min dilan ka bila an kana kɛ o bɛɛ tiɲɛ sababu ye a ko n bɛ taa accord signé ni Américains ye ka fɔ sɔn ka ɲini ta ma ka kɛlɛ lajɔ o ko problème tɛ nka ko a taatɔ ministrew cɛra a y'i bolo dɔ cɛ dɔ de la a ko karisa n bɛna taa min na n'Américains fana y'a ye janfa ye ni bɛ se ka to a la dɛ wa ni tora n y'a ɲini i fɛ i k'i janto i tɔɔrɔ a ka japonaya de kɔrɔta o de yira ɲɛna o kɛlɛ de tiɲɛna an bolo dɛ sinon an tun tɛ fɛ a ka kɛ ta cogo si la nka se min tun b'an ye o don ka jamana sauver k'o ye nin de ye mɔgɔ donna an na taara kɔrɔ sigi o kama k'a salen o ye jamana o cɛ a ye min yira o ko tɔw ko directement maa wɛrɛ tɛ kɛ président e de bɛ kɛ président ye ka d'a kan a ye de yira o don komi a ye jamana kalifa dɔɔnin kɛnɛ kan e de bɛ kɛ président ye
karamɔgɔ ko kɛra président ye o ka degré fɔlɔ kɛra jamana kɔnɔ mun ye fɛn o fɛn bɛ feere 100 a ye dɔw kɛ fo 400 ye fo jamanaden k'i ɲɛsin a yɛrɛ ma de awɔ k'u ɲɛsin u yɛrɛ de ma a y'a tasuma ta k'a da o tigɛ non minnu y'a faamu olu y'u ni don ani saya cɛ minnu m'a faamu jamanaden fankelen o tora u ko k'ale yɛrɛ fana ye baara da maaw kan a ma mɛn dɛ ɔ karamɔgɔ an de selen filɛ a dɔ kɛnɛ kan nka an de selen filɛ a dɔ kɛnɛ kan ninnu n'u ka diinɛ mondialiw awɔ diinɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o t'an ka baara kɛ minnu tɛ o don man kan dɛ ɔ nka babamoro u donna anw ka bɛn min ma ka bɛn anw kalandenw ka ɲɛyeli ma a kɛra komi maa dɔ de bɛ ka tɛgɛ ci ɲɛ ka tila k'a bolo da a yɛrɛ kun ka kule dewu jama nana k'i ye mun k'a la e yɛrɛ jɔlen tellement a bɛ kabakoya i bolo jaabi de tɛ sɔrɔ i bolo denkuru b'i minɛ i tɛ se ka kuma quoi maa ka n'i jɔlen sɔrɔ dɔrɔn ka sin ka tɛgɛ k'i ɲɛ kan wawu ka tila k'a bolo da a yɛrɛ kun ka kule dewu jama bolibaatɔ nana dɔrɔn u bi fɔlɔ ka e de ɲininka k'i ye mun kɛ kulebagatɔ in na karamɔgɔ an se bɛ a dɔ kɛnɛ kan ka da mun ka babamoro i dɔgɔnin ni den minnu bɛ fanga la i t'a lajɛ i ka fɛn f'u ye sugu la u bɛ se k'a dɔn cogo min na i taasira tun ye min ye ko cɛ kɔni kana nkalon da i la muso kana nkalon da i la cɛ tun t'ura min b'i ni silamɛya cɛ a don an b'o kɔni kalama an b'o seere cɛ t'ura min b'i ni silamɛya cɛ dɛ e nka faso kanu wa a bɛɛ y'a fɔ a da de la hali a ma tɛmɛ an b'o kan an y'a dɔw la ka bɛn o ka kɛ wala n'o ka kɛtaw ma ayiwa u natɔla tɛ maa minnu bɛ sɔn k'u faso to bolo la 7 milliards nɔfɛ 15 millions de euros ɲɛ dɔɔni tɛmɛ ka bi olu fana kan k'u bɛ fɛ ka yɛlɛ fasoden dɔ la k'u bɛ wari di olu bɛ tila kuma jumɛn ka ninnu sɔrɔ ɲɛfɛ an kan don kiraw tɛ nabiw tɛ kutubuw ko tɛ faso don n ko faso don awɔ babamoro ko ka bɛn i denw na fitininw kan ma an minnu bɛ ka kuma anw y'i minɛ sɔrɔ i minɛ s'a denw ye yɔrɔ i kan k'anw sɔrɔ den de awɔ o kama min ye an ni fan dɔ ye maaw se ɲɔgɔn ma u nalen filɛ dɛ nka ka bɛn kunun u bɛ dulokiba kelen min jukɔrɔ hali bi olu yɛrɛ ma se k'a dɔn sa k'o filimu kɔrɔlaw scénario man ɲi o kelen de b'u la ka na dɛ diinɛ duloki n ko wari bɛ di ala de ma a k'a di maaw ma anw ka jamana in kɔnɔ Bamana ɲɛ b'u la bi dɛ n ko ɲɛ b'u la dɛ wa ka bɛn anw kalandenw ka ɲɛyeli ma olu y'a dɔn sa ko u yɛrɛ bolo k'u ka ɲinifɛn sɔrɔ la yɔrɔ kelen min b'u jɛ bi u k'o don sɔgɔmada fɛ k'o ye Bamako ye Bamana u y'a tante siɲɛ 2 an ɲɛna a ma bɛn an kana to sabanan ka bɔ a la dɛ malidenw mandenkaw n ko an kana to sabanan ka bɔ a la sinon Bamana ni Segu Turew olu n'u ɲɔgɔnna u bɛ sɔn ka tigɛ an na dɛ awɔ maa kelen ka a dabiri an k'an yɛrɛ bɔ ka tila k'a dabiri siɲɛ 3 an fana ka fɛɛrɛ de kɛ a tɛ dabiri min kɔfɛ ka k'o ye bɛɛ ɲɛ b'a la dɛ an ko a ma k'u ye mɔgɔw labɔ ko dɔ sen dara kuranɛ kan dɔ bolo dara kuranɛ kan boloko tɛ senko tɛ n ko nasaraw ka wari tɛ b'u kɔnɔ a ko a ma sɔn kuma in ma u tun bɛ min nɔfɛ ka Bamako ɲagami don ka denmisɛnninw su ka taa yaala Bamako kɔnɔ kulejala ka mɔgɔw da la a tun bɛ laban min na anw t'o dɔn karamɔgɔw b'a dɔn kalandenw t'o dɔn karamɔgɔ a y'a ye sen na u ye min kɛ n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ko awɔ karisa nin de ye démocratie ye koyi nansaraw yɛrɛ ye démocratie min fɔ o de ye nin ye i ka démocratie de merde wayi anw kan t'o démocratie nin ma ni nansaraw y'o de f'i ɲɛna k'o ye démocratie ye k'anw k'o ma ko de merde kodɔnbaliya karasi de y'o ye k'o tɛ marché anw fɛ yan Manden jamanatigi bɛ fa dɔ fɛ ka ko dɔ kɔkɔrɔma don jamanaden dɔ ka n'i jɔ o taasira la ka tila k'o ko bɔnna yira
a bɛ se ka kɛ hakili wɛrɛ la nka jamana sariya sun tali la maa min bɛ se ka jamanatigi ye a ka kuma maa min bɛ se ka wele a k'i ka telefɔni ta n'i bɔra kɛnɛ kan k'o ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba lankolon kuma fɔ anw ɲɛna i kana maloya fiyɛ an tɛ maloya k'a f'i ɲɛna i dɔgɔninya ni kɔrɔkɛya la k'a fɔ ko i k'i ka manamana ko dabila ka bɔ an da la an tɛ manamana kɛnɛ n'i ye ka nansara wari min minɛ a dun nka kana sɔn sen nata dun kan ka bɔ i da mande i b'a kun i bɛ fɔɔnɔ ka tila k'a dun mande yan ayi i bɛ fɛn kɛ yan nɔ cɛw m'o kɛ kan penali kɔnɔ bɔ a bɛ so nka i bɛ fɛn kɛ yan nɔ o ma da cɛw ka taw deni mande dugukolo ka yan nɔ sabali dɔ nansara wari n'i y'a minɛ sen na a bɛ jɛ arabu wari n'i y'a minɛ sen na a bɛ jɛ i kana awɔ an mana diɲɛ sen na minɛ maa sigi bi ka sɔn kɔrɔ i tun taara maaw labɔ de i tun b'i ka réunion kɛ ka bɛn jamanatigi fana n'a ka jama bɔ waati ma sadi la o ka fɛn jama min taara meeting la olu jigintɔla ka Bamako k'an denw an dɔgɔninw 2 su ka bila ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka t'i sigi i ka misiri la ko 100 sara 50 banana nansaraw n'an m'an dɛmɛ anw dɔn ko banna e bɛ jɔn ka baara la ni nansaraw tɛ i bɛna kule ka jɔn wele o kama i ma ɲɛ i ka nkalontigɛ kɔ i bɛ ka denmisɛnninw fana bila u ka kɛ nkalontigɛla i nɔfɛ k'u ka bɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna e ka kuma ma ɲɛ de kaba aw dara k'a to kuranɛ kunna a ka kuma jumɛn de la ka ɲɛ dɔw de ka bɔ k'a fɔ a ɲɛ yira min e ka kuma ma ɲɛ de an tɛ san joli bɔ e de ko nansaraw ma k'i bɛ jamana fɛ en démocrate laïque et républicaine bi e bɛ n'i jɔ k'i b'o laïcité kelen k'i bɛ fɔ cogo wɛrɛ k'o la ayi ko dɔ de y'a sen da kuranɛ kan awɔ laïque min b'a daga laïque kura mana fɔlɔ an bɛ kɔrɔlen kelen min na Baba Moro taara ka min to o kelen de don Baba Moro ko laïque min kɔrɔ ye bɛɛ k'i ta de kɛ dɔ kana se dɔ ma an k'a dɔn k'a fɔ ko jamana de ka kɔrɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye a ko abada ko diinɛ de ka kɔrɔ ni jamana ye diinɛ mana jamana in dugukolo sɔrɔ yan Baba Moro sɔrɔ ni yɔrɔ jumɛn a wulila ka kɛlɛ ko diinɛ ma kɛ ninnu nana de ka diinɛ buruja k'a cɛ k'a kɛ diinɛ minɛ kɔnɔ ka n'o di jamanadenw ma k'a kɛlɛ sen na hali bɔrɔ minnu mana a kunsi misiri kɔnɔ an n'a bɛ bɔ minibaro an kɔrɔkɛ n'i ye ka min minɛ a segin sen na de an tɛ ni kan tɛ janfa a segin de tewu n'i y'a dun a bɛ jɛ i kara anw ɲɛ b'aw bɛɛ bolo la koyi a bɛɛ bɛ sɔrɔ ala in kama kɔrɔ ka bɛn yɔrɔ dɔ ma Basara Alasani tɛ n ko Basara Alasani tɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ka dugu la u taara bɛnkan de signé n'a bɛ se ka dugu ci a y'a ci nka tout sauf Basara karamɔgɔ anw t'a fɔ min kan i t'a mɛn anw da cogo si ko dɔ gagné dɔ perdira o tɛ nka e kɔni ɲɛ bɛ min na o bɛ wasa kɛ n'i ɲɛ bɛ min na o bɛ wasa kɛ Amoro n'a m'o ɲɔngiri denw da la dɛ n ko n'a m'o ɲɔngiri denw da la ala ka bɔrɔ falen don wari la tewu mali karamɔgɔ tɛ ban wari la u ɲɔngirilen don tugun sen na ko kasi negekɔrɔ bɛ den min na i m'i bolo da kasama da o nun kɔrɔ u n'o jɛngu ma arabu u bɛ ka ɲɛfɔ cogo kɛ laïcité la k'o dilanna faransi wa n t'a dɔn n ko kuma an ɲinɛna karamɔgɔw bisimila cogo kɔ wolofina ya ni laïcité tɛ n ko mun bɛ se k'o kɛ hali sini n k'o filɛ i kɔrɔ e denw filɛ yaala la an bɛ ka taa jigin jamana caman n'olu fana ko an ma ko n'i bɛ fɛ ka sigi anw fɛ yan fo i k'a to an ka diinɛ ta la n ko an caman tun bɛ yen n n'an ka bɔrɔw tun bɛ segin dɛ karamɔgɔ n k'o ɲɛfɔlen don anw fɛ yan k'o ban pewu anw kɛwale yɛrɛ k'o yira o tɛ kɛlɛ kun t'o ye a ye bɔ a ka dɔ wɛrɛ fɔ n k'o tɛ an taara u ka fenɛtiri kɔfɛ k'a ye dɛ kuma in bamanankan yɛrɛ ye min ye u bɛ ka minnu ba nɛni u b'olu de ka ci la u bɛ ka minnu danga u b'olu de ka ci la ka d'a kan olu ka danga ye olu ma hɛrɛ de ye o tuma olu mɔgɔ tɛ kumakan in na ɲɛnamaya kɔnɔ olu bɛ ka min kɛ u b'o wasa kɛ aw ka nɛnini b'olu kɔrɔta de don o don o de bɛ k'u kɔrɔta o n'u ka wari wɛrɛ jigin
ko mun na jigina amame mali kono sogomna amina na kono be ba kala an koroge bo do an yire ba do ko an koroge ba do ko an bo do war boro mina na ta ko ka je saudiya kana mai ayo sen na ta mina na yoro an ta do ndi ta yoro do ngami mi vina an koroge madola an kala ndo mbi nye ko awo ikanin ke wole no on ba nye ko be kadaka e refono nyaayede e blame joro sabana mana ni kele ko abi nyami hali joro nduru nanti hali umar muru tigi balo ko binyani e tay maliko kadaka umar muru tigi naka ko be fonon tay mi ko mi haydarata ko be dilane me ka sinji mande redu bolo ko ni mi soro mande na be duwana du mande o yaro ne ko roke ko ni e raba do o be se ga yere balo o ga entreprise o fonde comme on appelle o sinji le do so enfin o commerçant de eni jatige wole ke lawde e teriye eni ma fa lawde e teriye e de tara fara anga flade unka ka chama mine ko do qur'ane kono ko de kufama ka warke ka datugo o bi idda be faso betara ngana ankoroge nga mimi ni kufani ya ka galike munaite kumo hono ka ni sera fo jamana tigi ko ne maka bay kanga kumo ko sade eni jamana tigi ka ginno ro kumo olle be mbeda ka bi ralle bu sade jamana nyema mamnu nganga bunya halaka ala yere ko ka mamnu bunya ko no te ala so baya o yemu eno ka ginno ro kumo o de be ga ya lambeda ka o eni ya ka galika ginno ro kumo do iyo do fo malidenw ye ini hamadu nkufa ka gindora kuma ngi iyo do fo malidenw ye ini tabta pula ko janfanti munun bo o to kono inolu ka benkan kuma iyo lu nye fo malidenw ye imo nye fo de nga ede ala ye ebe nani bolo be si yere de disila ede kiraye ede bin nani kira foto bolo bi jo ire de disila o ibo fo iga kalando ye ne kira jamana min kira e o jamana ma boara fla ma fo ika e be ka balo chugo de nyina nga e digele men ni na ne min ta nyina wo na zaro ba ti arabu ba ti ni be fere ni fono ngi ga entreprise fonde ga be monde ma fonde jona de sono ni ta to to yorola ni ya mine sin ngoni ya mine sin atobe fo ko kana siro ko aye mi fina yo nyine ko iye jonge kafri malla eni ka alache ibo tigido onkoro be ibado ye mo on kafri ibado e ma boyda de iti seka mina ma so ima boyda nga iye ke wale do de yira obe mamunun ko fo e kambol le ma jama ko eko ni mamin banani hakilina ni makani keta o to ko di mali kono ni jama ko kafiri e yere de yoti ke kafiri e jora ro me ba do ko kuma manda ko ya foida ke basi ka kele to no ko ne do to so na jona ko ma ke italo ni ga te ko ba ga se so gitalo je ga te ko ga se so ni arabo war mine imana constitution kele imana laïcité kele ibo fo kalandenw ye ibo fo modon ye ibo fo ka mini baro ko fe itise ka seno ye on maya chugo sila e bora kele na ko inana kele do de nyebla kabla laïcité mana teme nif nunun kira candidat ibi soro ka wuli ki ya fu ina ko kabu sigi do ki nu be na ka de ka ko candidat civil de ka sigi do e ma wuli ka baba iyo kele de robe ka black mo inkono makan kele de so to be che ka ta ga bo dinga ko onga ni mbebe ga ke min kama e rabi jonfe bi fo ka sigi i rebe do wa jonde do maliden fono ngoko yani ga fe on fe ki bi kele ni yurumu ki ko tigi de yurula ni te kasimu fe i be jonde fe i rebe do wa jonde do ya ga galibi juma selini mawyo hamadu ku fa ta juma selini mawyo ni bela jire to i ganye foli kono on kandoma rem be jonde fe edigo ibi jonde fe i rebe do wa jonde do
maliden ma mo yo mo cira Mandinga o cira tira na do comment ça ne be o kama amme kelen fiina ka sabali de aw ko kele dama ja baba muro la o ma yira ko afono robe ne nte ko ay ka be on ngani ma atno robe ne do nga nigede bin nigetige baba muro ya nyini bade baba muro ye asambade ongu tara sa tigide ma baba muro kama nigede ko tigi ko cemko boy cewro mo le o ya do ko nigede bin nigetige o kuma ka soro kana to ko enta ku ba ku tayi malingo ku tade temene ku tate cemko de tado fanga ko segu tigi ma de pour ga ngalla ya soro baba muro mina na de hal na le reta jangwa nyedo nga wi faga yira mawla ko baba muro tun jigi be fenwo fenka manden gono ko shiti se ko awde be se ayi manden nege de be nege atara manden sira kelen de fe ama baba muro mina na ala to ko de ambo kala oh ne to kala ma ambo kono fina kemi baba muro itige data ko nga fanga bala e ko mo ka nyini ka do e ka nyini ka do mo relation tumbe oni ka kira uche ibina do se ko nege de nege kuma isira dandugu danya do be tengelo so ko la danya de ni ma danya hagli tamina dem so mo yede eni korogedo wa eni dogo kedo awde wulila yanno ko banane gala ofra la nyanga kata sama e ki ga direti ni loje dem sene munu mi ka video ni ngila ka bla nyi kono hali mami ma kuma sikate ema koka min tita olu fela la dro nu mi bane nu bi fane onga eni jama jole fle jamana tigi nasara la jamana tigi yo toy ka be onde ka ben ka man nasara de nasara tite kayira malde be kodon kayira mandinga be kodon oni gibo bunya din nasara ma fa yi toy de kama kon nasara yo be so fa yi to do o fle fli e koni iga do safino do iga do fula ku dada sakata nga sen ne ba sura abeje ne ko ka bank ko lite ko ne kile ne arabu biga min dugela o biga qur'ana ndi ma min gama ni ta kalama kuma dola era mba fu ba kalama e bigi tude ko fanga en kele lido iga mission laban yo de parage numéro 7 video de fanga ni kakele o fona an kala ndo mo nyeye koy ambo nyeye ni demisanu ngon ma kasimu janfa ameti kene ko tanje awo faso denyuma no ma kasimu janfa awo on ganda fugaruma awo on ganda ko do baluma faso denyuma faso kono bawo no ma kasimu janfa ameti mala sisa arabu tende do re koy tubabu ka akoru gusira yanno awde ya jo mini goru ko feka bulu gorota kasmu ngeke boye o kasmu go ay neke che bayde nga femi fono bene sanfe nabe kanek kanu anga je ude kanu ude to ko bolde ana je kabbe ka do bodola ko do fara do karamo ni duwo worma di aw moro ni molo ma jigi aw fe aka duwo ke ni malo container ni remorgo majige aw fe jaafu aw na wuli ko kele abagele nga arabu munu ya do awda ko magakero oluka kele ndoron de la avion munu tumi jiga an fe hiji dinga wuli ko anga taxi ni sara gouvernement ba tuede o kama an kalande nga nyayele ma abi kana laicité min kele abi ko mi ma yetege da ma nyaka ki joka kule ni ma kanga kule laicité bolo bi mandengaw de kanga kule laicité bolo malina ka malia mandembe adalla ka ministry men wele ka jo barla ki tara hiji anga loje ni restara ani ka economy ni ka demba ya balo ni ka dépense se ka bo israel ni mayna ka hiji ni dojo o fura mande ministry men ay bona chegle ya ka irana okuma aw ka silame dine no fe
ja san o san anw bɛ ka perdi miliyariw de la aéroport taxi nɔfɛ an ka sanfɛla n'an ka dugukolo dilannen tɔnɔ nɔfɛ kamalen k'o tɔgɔ ye ko maa kelen ka diinɛ dɔw ka taabolo n'an ko aw tɛ ka tɛgɛ d'anw ɲɛ ka tila k'a jɔ ka kule o bɛ kɛ mun ye o yɔrɔ la n ko anw y'o kun ka se o kɔrɔ ka laïcité to jamana kɔnɔ n'an tun ko laïcité ma o don a ka kuma a tun kan ka mun fɔ aw ye an tɛ ka aéroport taxi tɛ sara arabu bɛ bɔ fɛ yen nɔ n'u ko diinɛ dɔrɔn dayɛlɛlen don ye min ka d'u ye an ka jamana kɔnɔ u b'a kɛ k'u kɔ don ka taa n'u yɛrɛ ye tubabu wari de nana wa yahudiya wari don wa sinuwa wari don wa n'i ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ dɔrɔn karamɔgɔw bɛ girin ka ta a bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la nka anw y'o muɲu an ma kuma ka sabali o kan bi n'a ko k'a bɛ o laïcité kelen de ta k'a b'a yira diɲɛ na k'o de bɛ ka aw degun ko dɔ la k'a y'a degun kelen minɛ a ka bɔ k'o de yira kuma in tɛ o arabu ni nansara min diɲɛ kɔnɔ bi k'i sen da kuranɛ kan k'a jɛni k'a cɛ ka taa fili ka cɛ a ɲɛ t'o la kuranɛ ko tɛ a ka bɔ an ɲɛ na ka manamanakan ye kuranɛ ko tɛ sen de dara a kan e b'a dɔn pɛrɛ k'e bɛ kuntigi de nɔfɛ kun min dara kuranɛ kan e b'o de nɔfɛ i m'a kafiriya sa wa bɛɛ ɲɛna wa anw y'a fɔ k'i bɛ tila ka bɔ ka nin bɛɛ tiɲɛ fɔ yan sen nin tɛ i bɛ kuntigi de nɔfɛ k'i y'a sɔrɔ kun min dalen bɛ kuranɛ kan i b'o de nɔfɛ i ma bɔ k'a kafiriya maliden bɛɛ ɲɛna wa karamɔgɔ a kɔnɔ a bɛ ka na n'i k'a kɔnɔ a bɛ ka na a t'i jɛ dɛ i t'a dɔn o de bɛ k'i bila ka tugu o kama ne kɔrɔkɛ a ba ne bɛ k'a dɔgɔninw lamɛn k'a sɔrɔ a dɔgɔninw bɛ ka waaju kuma kɔnɔ de a tɛ k'a ye awɔ an ka torofɛ kɔnɔ denmisɛnnin dɔ kumana an dɔgɔnin dɔ don a bɛ ka dɔnkili dɔ da ne kɔrɔkɛ ni ne ye dɔnkili in lamɛn a tɛ ne hakili jigin foyi la k'a bɛ ka kankari da e de ye se kuma mu di a sigara dɛ a ko ɲina ko bɛɛ k'i cogo dɔ Bamakɔ yan ko marifa de bɛ ale bolo n'i ta sera ale ma i k'i yɔrɔ bɛrɛ fɔ ne nɛgɛ haya b'i la karamɔgɔ i tɛ kuma in lamɛn ka ɲa i bɛ ka cɛ min kafiriya marifa de b'a bolo n'i bɛ ka cɛ min kafiriya minibaru sanfɛ Bamakɔ bi dɛ marifa de b'a bolo i yɔrɔ bɛnnen don wa nɛgɛ haya b'i la a b'a da to i la kɛnɛ kan yan nɔ san 50 fɔ ni nansaraw nana i su bɔ ka taa Faransi ka su don yɔrɔba min bɛ yen u ka t'i su don ka fara olu kan k'i kɛla kɛlɛcɛ farin dɔw ye a kɔni b'a da to i la kɛnɛ kan yan i ka jujuw ni i ka alimamuw kamalen nɛgɛ b'a da to nin bɛɛ la kɛnɛ kan yan n'i ma sabali ka hɛrɛ si ka hɛrɛ tile min bɔra sini kɔnɔ an t'o dɔn o tɛ k'e ɲɛna o tɛ k'an ɲɛna karamɔgɔ i ka kɛ sabaliba ye i ye maa kafiriya Mali kɔnɔ i man ka maa min kafiriya i sinsinna ale de la ka wuli k'i jɔ i komi ale mɔkɛ y'i sinsin tubabu kuma na cogo min na ka wuli k'i jɔ ale ta ɲɛ ka di ni e ta ɲɛ i m'an karamɔgɔ n'an fa kan mɛn ilitire jamanatigi babamuru nɔna bilaw a ko k'an ka rɔbɛ de ale bɔra gɛlɛya kɔnɔ a bɛ san 8 bɔ ale b'a ta kun an ka rɔbɛ ninnu de y'ale nɛgɛ k'a ni Éthiopie fara ka bɔ ɲɔgɔn na komi u bɛ fɛ k'u sago sɔrɔ Éthiopie jamana kɔnɔ u ye Éthiopie Airline compagnie dilan k'o di Éthiopie ma k'a ye nin ta k'a dabolo ɲini o la k'olu bila ka taa kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka taa jamana bandiw ni jamana kɔbɔw bila k'aw kana a ka wari investi yan nɔ a k'a tɔnɔ hali ni nɛgɛ de b'a tɔnɔ ale olu minnu bɔra k'o ko ɲɛ k'u b'olu dénoncer dɔrɔn u y'olu kɛlɛ k'olu kɛ jihadiste ye olu kɛ fɛn bɛɛ ale ye san 8 kɛ a gɛlɛya la ale b'a dɔn olu fana tɛ yɔrɔ bɛɛ dɛ wa hali n'an ma yɔrɔ bɛɛ dɔwɛrɛ kama kɔni ko n'a tɛmɛna hakɛ kan an na fɛn wɛrɛ kɔni bila farini buru nɔ na wolo fana ko ko farini dunni na kɛ ma dumuni dɔ dɛ ko kuma ko mɔgɔ k'u yɔrɔ bɛɛ an ko kɛlɛ cɛ farin an na ma b'a kɔ aw bɛ fɛ ka yatɔla yala de k'an ka jamana kɔnɔ ko a ka bɔ ka nin de ɲɛfɔliw k'an ye nin de tun ye tɔnɔ bɛ maliden ka bi mandenka ka bi ka tɛmɛ ko sen dara kuranɛ kan bolo dara kuranɛ kan n'a nana
an kana boli cogo min na an bɛ se ka sigi k'a kɔnɔ cogo min na an b'a rɔbɛ o mana bɔ sira o sira fɛ k'a fɔ ko dɔw b'a tɔnɔ bɔ sini a b'o de fɔ arabɔ siri in dɔ kɛra o la sa dɛ tɛ manden bɔ a nɔnɔ tɛ wolofila ta yɔrɔ la aw b'o dɔ bi aw b'a dɔn k'anw b'a dɔn dɔɔni bɛɛ kɛnɛ kan o kama an ko k'a sira dandugu a ka dan aw ka sira dandugu a ka dan maa t'i da faamuya la ko a ɲigin jiji da dɛ nɛgɛtigi ye nɛgɛtigi de maa tunu fɛn tɛ n ko nɛgɛtigi ye nɛgɛtigi ye ayi karamɔgɔ n'i ko k'i bɛ t'o fɔ mɔgɔw ye k'o kɔrɔ de ye ko a kɛra dictateur ye o e de b'a ɲini ten ninnu ka cɛ e bɛ dictateuriya jumɛn bila ɲɛnamaya kɔnɔ minnu ko k'u sen dalen bɛ ala sen dalen e n'i ka fanga n'i ka ɲɛfɔli n'i ka se ne dalen b'a la ko min ye ji ni bɔgɔ ni fiɲɛ ni tasuma tigi ye n'o ko k'a bɛ fɛ a ka taa sira kelen fɛ e se ko b'o la wa n'a ko a bɛ fɛ sira fana ka kɛ fila ye ne ko e bali ko dɔ baara wa kotigi ma ka ko bila cogo min na o tɛ se ka bila ten a y'a to a taa cogo la nka an bɛna min f'i ye k'a gɛlɛya ka bɔ kuma na n'o ye an ɲɛ b'a yɛrɛ dama de setɔ la ɲɔgɔn ma sini a kana taa maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ a kɛlɛ la dɛ a kɛra jutisi la o a kɛra diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan a kana maa wɛrɛ tɔgɔ fɔ nka anw ɲɛ b'a la n ye juru don n ye juru saraw dama de don i komi kira mɔkɛ ni tubabu komanda tun ka di denkɛ nana ka tubabu komanda kɛlɛ fa mɔden n'u ka di aw ka ko ninnu bɛ tɛmɛ i nana i ka dɔɔle da i bɛ jɛgɛ min nɔfɛ o don sini ni kasimu ko a bɛ kɛ kandida ye i bɛ wuli k'i bɛ ŋwarada la o ŋwarada in mana se hakɛ dɔ ma i ye bɛnbɛnbɛn fɔlɔ min dilan Serifu Usumani Madani Hayidara kama n'i tun bɛ denmisɛnninw su ka jigin a ka quartier kɔnɔ ladibaa ɲumanya fana ladi a sɔnna ka taa kɛnɛ kan n'a tun ma sɔn o de tun ye ka ɲini tɛ nka a sɔnna ka taa i ŋaniya segin i yɛrɛ ma don o don n'i kɛnɛ i bɛ jama bɔ sen na n'an kɔrɔkɛ ma bɔ k'i jɔ Bamakɔ k'a yira jama la ko diinɛ ko tɛ dɛ dugutila don a y'a ci ne de ko k'u ka du ci kunu a y'a ci o don de a ye min fɔ a b'a ci ne yɛrɛ a ka minibaru bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ duguma Bamakɔ o don a kana tulonkɛ dɛ n'aw diminen don a kɔrɔ kosɛbɛ n'a t'a kalama an k'a ɲɛfɔ a ye an bɛ waati min na sisan maaw diminen de don a kɔrɔ kosɛbɛ n'a t'a kalama a ka ɲɛfɔ a ye a ka kɛ sabaliba ye a ka kɛ bɛn ɲinibaa ye a ka kɛ karama ɲinibaa ye ka na faso kɔnɔ a ka baden de ɲini ka se bɔnnaw ma a ye dɔ kɛ sa dɛ aw mago bɛ mun na bilen k'a b'o sɔrɔ ka mun de diya kɛ dugu ye a ye dɔ kɛ sa dɛ a hinɛ faso la ban a tɛ miiri faso la a ka bagan mɔrɔ ka sɛgɛn a kana bila ji la fo aw de bɛ bɔ bi k'a bɛ maliden mufti ka bɛn ko o tɔgɔ de ye ko laïcité laïcité maa bali ka misiri 2000 ni kɔ jɔ Bamakɔ laïcité maa bali k'a denw kala laïcité maa bali foyi la école ye laïque o kɔrɔ de ye n'i sera école la i ka diinɛ ti jate i ka foyi ti jate bɛɛ de kan ka kalan cogo kelen na kuma kɔrɔ fila kɔrɔ a ko k'o kɔrɔ de ye k'aw ka diinɛ mɔgɔ ti taa ye Mali la bi diinɛ jumɛn mɔgɔ ka ca to kalan na a ka bɔ ko kɔnɔ fɔ mɔgɔ ye karamɔgɔ a ye sabali an ka mɛn daga falen don foyi an bolo kana to an ka jɛ ka faso de ta o de ye dagaba ye an ka jɛ k'o de ta ko y'a kalanden kumaw ye o ye kalandenw ma ɲɛɲini ka bɔ kalanbulon kɔnɔ degeden labanw don degedenw bɛɛ degeden laban don bamanan matigi traore karamɔgɔ ko fɛn dɔ de bɛ fɔ maa ye i ta tɛ ni nin kolonkolonna ka balon ta ɲɔgɔn ni diɲɛ ta ɲɔgɔn sɔrɔ ko ni minɛ yɔrɔ bɛ nin na k'a bila u ka bɔrɔ kɔnɔ k'u ka dɔ bila an ka taa ko ni minɛ yɔrɔ ma sɔrɔ nin na k'u ka nin bɛɛ lajɛlen to bulon kɔnɔ ye k'u sɛbɛn ka bɔ k'an ka dugu bolo minɛ dɛ dugu cilaw kun b'an kan ka tɛlɛ jana